Torosta. Adam sanu dun. Baby. Kaja dun. Torosta. An ka cɛ dun. Kun kɛra fama ye koyi. Ala kana an tunu ɲɔgɔn na. Hawa. Naam. I ɲɛ b'a la dɛ. Ne jigir'i la wa n diminen d'i kɔrɔ kosɛbɛ fana. N dun ye mun kɛ? E k'a ta I k'a da I ɲɛ kɔrɔ I k'a lajɛ. N'a fɔra ko ne bɔra n cɛla la ka na n faso la yan nɔ ne teri denmisɛnnin minnu ye aw ye n'a fɔra k'a to don kana se bi ma maa si den kelen de tɛ aw la min bɔra k'i jɔ n ka taa ne baro est-ce que o ye kosɛbɛ ye? Tiɲɛ yɛrɛ la anw de bɛ kɛ e delibaga ye an jo kisɛ kelen t'a la e k'i bolo da I dusu la n'Ala sɔnna an fana bɛ sira la ka taa i y'a mɛn ɲarɔ bɛ diya I ye dɛ kosɛbɛ ayiwa I y'a fɔ cogo min I k'i jija a ka kɛ ten n'Ala sɔnna o bɛ diya n ye kosɛbɛ Hawa naam hakɛ to dɛ ne bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ la o n bɛ fɛ k'i ɲininka kuma ni fitinin dɔ la o dɔ ye jumɛn ne ko ne bɛ ka kuma dɔ ŋunuŋunu kan mɛn dugu in kɔnɔ yan ayiwa n bɛ fɛ k'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ kuma in ye tiɲɛ ye dɛ o dɔ ye kuma jumɛn Ɲeleni Jɛnɛba awɔ u ka suya ko in ma n'a olu jogo de o dɔ dɛ bɛɛ falen b'o de la yan I ko mun wa dugu in sigilen b'o de kan yan bɛɛ falen do ka suya ko kuma la o kuma la a cɛ banna ban cogo min na e t'o kalama kosɛbɛ n k'a y'a yɛrɛ k'a den ɲinibaga de n ko maloya de y'o ye wa hali a denw a bɛ fɛ ko fana don kan'o fɔ n ye o de dun bɛɛ falen filɛ nin ye wa dugutigi ko de kuma kana fɔ dugu in kɔnɔ bɛɛ falen do ɲɔgɔn suya ko in an dun b'o fɔ dɛ an b'o de ko in fana la bi I kan jigin ni nin kuma ye e dɔrɔn de t'a kalama o dugutigi yɛrɛ da bɛ nin kuma rɔ kosɛbɛ ko kuma de kana fɔ suya ko kuma de kana fɔ Ɲeleni Jɛnɛba bɛɛ dun b'a dɔn u bilennen do ni furu ne yɛrɛ dabali banna ne ye nin kuma in mɛn don min na fɛn min ne ma d'a la tiɲɛ de dun do dɛ ne y'a kɛ gɛrɛfɛ kuma de ye jaa kuma in ye wilibali de wulibali de do dɛ galon tɛ dɛ mɔgɔ min y'a f'i ye wa a y'a ta sunɔrɔ fana o tuma e m'a taale ka taa den ɲini yan a taara kun min na jɔn b'o dɔn a mɔgɔ si t'a dɔn ne fana y'a mɛn tan cogo de la k'a taara a bɔra de ka taa k'a bɛ taa den ɲini mais kuma in bonyana n kunkolo ma kojugu n ma se ka kun ni ju foyi faamuya la nin de dun do dɛ nin de y'a kun suya in de b'an dala yan Ala de b'an n'an denw bɔ sanfɛ duwawu k'an yɛrɛ ye Ala k'an bɛɛ kisi amina n'a fɔra ko nin ko in bɛ taa mɔgɔ bɛɛ kan ka mɔgɔ kan ka siran o y'an jo ye n'Ala sɔnna ma sini n bɛ n teliya n ka tobili fɛ ka taa tile fɛ an bɛ baro kɛ fama baro dumanba a kɛ ten dɛ a n'an ka ba n'a tɛmɛ an ka kuma kɔrɔlen baro don dɔw tɛmɛna n filɛ nin ye ka taa nakɔ foro la yan fɛ awɔ n bɛ taa ci dɔ la yen walayi k'an bɛn a kun kɛra fama ye koyi Ai ne ya Emma Alpha a tiɲɛ na a kɛra kɔrɔbaliya ye a ye fana tɛ se ka ne ka cɛ kuma b'a f'i da la dɛ tiɲɛ na I kɔrɔbayara tuma min na n bɛ taa Zanbugu sufɛ gɛrɛnsigi la i denmisɛnninma kun tɛ kɛ palon n'a kɛrɛfɛ a f'i nu bɛ bɔrɔbɔrɔ Alpha o fana b'a sɔrɔ I tɛ bɛrɛ ye dɛ ayi o to yen e tɛ se ka fosi de fɔ ne ka denmisɛnniya la an ka kuma kunna sa an bɛ nin bɛɛ la nin i ta tɛ yen e tɛ bɔ n terimuso Bintu la maa dɔ i bɛ mɛn an fɛ yan an tɛ se ka kuma o la fɔlɔ sabula n nana dɛmɛ ɲɔ cɛ la n'o nɔgɔyara n bɛ sira hali n'a kɛra tile damadɔ ne kɔni bolo o tɛ ɲɛ sira la ayi sa an k'o to yen sa su in na an sɔrɔ I dun si kɔ la o ka fisa ni kɔ la ni k'an bɛn o la wagati o to yen sa su in na n bɛ taa sɔrɔ yen
Somɔgɔ. Sira ala ka tɛ n'a ka ciden ye dɛ ne y'a mɛn dugu kɔnɔ k'a fɔ k'an cɛ nana hali kana fɔ ɲɛna o tuma mankan b'an cɛ wa kɛlɛ t'an cɛ kana jigin na koyi a nali tile 2 yɛrɛ de kun ye kunu ye depuis a nana ne tɛ ka se k'an yɛrɛ sɔrɔ de ka bɔ sira nin dugu belebele in kɔnɔ ne ma denw ka ca kow ka ca ka denmisɛnnin dɔ bila ka na fɔ ɲɛna n ka taa n cɛ fo sira ne kelen dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ ye cikɛla bɛɛ ye ne ye denmisɛnninw tɛ kɛ yen kuma si olu bɛ taa foro la o kɔni o ye tiɲɛ ne kun ko n bɛna ci fɔ jaba ɲɛna a ka ci f'i ɲɛna a k'a fɔ dugu muso tɔw ɲɛna an kana tile kelen kɛ ka baro kɛ ne fɛ yen sira o man ka kɛ dɛ n kɔni de ye muso ye aw kɔni ye tiɲɛ a fɔ n cɛ ɲɛna k'a ka to so n yɛrɛ bɛna fɔ dugu muso tɔw ye ni n taara tɔn sigiyɔrɔ la bi k'an bɛ taga an cɛ fo an bɛ t'o baro kɛ k'o den ninnu awɔ o ka kɛ n'ala sɔnna a ma sinɔn de ye muso ale man ka na anw n jo t'a la denmisɛnnin de tun tɛ yen n dusu lafiyara sisan ne ko bakɔrɔba sera yan bakɔrɔba ne ni bakɔrɔba de tɛmɛna o don ka ne to n ka sɛw kalaw cɛla ye ne bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan i b'a dɔn kuma min b'a da jɛnɛba ni ɲɛ de ka suya ko kuma nkalon i ye den wo o de b'a da ye i t'aw ni kuma bila o de kuma tun bɛ bakɔrɔba da e tun bɛ bakɔrɔba dɔn a tɛ fiya kɔnɔ e kuma dalen bɛ san joli dali ka to a la u bɛ n'o lawuli tilegan dere fɛ n k'u k'a to den wo ni kuma bila dɛ i tɛ ko wɛrɛ wulitɔ ye dugu in kɔnɔ yan nɔ ayiwa a mana kɛ min ye n t'a kalama bi a y'a fɔ ɲɛna n y'a fɔ a ɲɛna a b'i da kɔnɔ n'a ka sabali a kana n'a to tulo 2 ka nin mɛn ka foyi tɛ ciden ma ci lase kɔ ala ka se n'a ɲuman ye a fɔ a ye k'a ka k'aw kuntan ko a ka sɔn a ka ko b'a yɛrɛ bolo ye ne ka mun i ye den wo ni ko i ma kɛ ka dugu wuli ka jɔ ala cɛ nin kuma kan ka mɛn tulo la dugu ni ko jakuma bɔ n ka du kɔnɔ yan n da tɛ nin na bi n da tɛ nin na sini nin ko bila bokɛ ala k'a fɔ e ɲinɛna san tɛmɛnen na min kɛra dugu kɔnɔ n ko a ye kuma fɔ ɲɛna fo k'an jatigɛ e ma dɔn nin kuma in dugura kuma in dugura ko jakuma bɔ hali mɔgɔ tun tɛ ka kuma in fɔ den wo n k'i ka kuma in bila n bɛna min f'i ɲɛna bakɔrɔba mɛnna a ka ko la a n'a tora la a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ i tɛ t'i ka baara la ne bɛna n ka ko tobi ala ka tile yɛrɛ d'a ma bi ko dugujɛ tile la a bɛ yɔrɔ min na daga fitinin dɔrɔn tobili nin ye dako ye so o dama ma ne yɛrɛ de fari man di na bi k'e fari man di la wa ma ne ye sogo dɔ de kɛ surɔ e ma depuis dugu jɛra ne fan bɛɛ bɛ k'an dimi ne de sogora jakuma fiman 2 la u bɛ ka boli ne kɔ cogo min na u bɛ ka boli ne kɔ ten ne bolila ka boli fo ka ne se zirasunba kɔrɔ u taar'u toro ne ka zirasunba kɔrɔ ye jakuma fiman belebele 2 depuis dugu jɛra ne fan bɛɛ bɛ k'an dimi o de la ne ma se ka dumuni mɔ joona nin tɛ mɔgɔ si baara ye ɲɛlɛni jɛnɛba kɔ ma mɔgɔ bɛ se ka kɛ jakuma ye cogo di
u bɛ kuma dɔ fɔ tiɲɛ don dɛ ko ni duntulu banna ko gɛrɛ bɛ kɛ mun tulu la u bɛ ne ta kelen nin to n bolo dɛ nin tɛ ya nin ka kunna ni jala 7 ji wallahi ne ka kunna ni jala 7 ji ne Awa denmuso ko b'o de ta u bɛ n'a dɔn nin na ko ni muso min bɛ ɲɔgɔn wallahi ale den bana Awa a yɛrɛ fama ye de ko ne kɛro ye e bɛ kun tɛ dugu in kɔnɔ yan ne kun bɛ yan kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn b'i tunna e de tunna wa ne de tunna ayi ne ma tunu dɛ ne kɔni bɛ dugu in kɔni kɔnɔ yan tiɲɛ yɛrɛ t'a kɛra tile fila depuis don jumɛn hali o don na an ma bɔ ji ta la yan depuis n'o bɔra a la ne m'e ye bilen ne fana m'e ye bilen ne dun ma taa yɔrɔ la e ko tɛ yan awɔ ala ka dan sigi ɲɔgɔn na gorobinɛ fila bɔ zandugu de zanbugu Bintu kaw kɔni kɔni baasi tɛ yen aw dan se fo k'aw fo o diyara n ye komi an ka teriya jara ye a fɛnɛ bɛna fara an kan baasi foyi t'a la an bɛ yɔrɔ de an bɛ ko y'a mɛn Bintu ala ne ko Awa e ma kibaruya foyi mɛn mɔgɔ ninnu ka kuma la kibaruya mɔgɔ jumɛn kana fɔ sa k'i b'i kalala fili sa wa kalala fili dugu in kɔnɔ yan mɔgɔ min bɛ suya la e t'o kalama ko suya de wa ko nin de ye Awa ka ko la ala ne ya kana jigin na sa dɔgɔli bɛ ko ka ca mɔgɔ bɛ se k'i hakili bɛ se ka to nin bɛɛ la wa ai fɛnɛ sa ne dabala ma ba ninnu suya la ne bolo n ko subaga ko y'an ka dugu de an ka dugu dɔrɔn wa yan ni falen yan falenba de don subagaw la wa bilenmanw dɛ n ko kɔkɔlen 2 b'an ka dugu la ba Kaja ni ba Sali olu tilala ɲɔgɔn denw na de f'olu bɛ ka ɲɔgɔn cɛw de dun i bolo bɔ n kɔnɔ kan wa Jɛnɛba fɛnɛ y'a cɛ de dun ka nkalon tigɛ k'a fɔ ko den bolila ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn k'a fɔ ko Jɛnɛba y'a cɛ dun ne ma dɔw kuma in na fiyewu komi se tun b'a cɛ ka tɛmɛ dugu in bɛɛ lajɛlen kan k'a fɔ k'o de tɛ ka dugumɔgɔw bila kɔ ne ma da la Awa o tɛ Jɛnɛba bɛ suya yɛrɛ de la fanta i tɛ sabali wallahi Jɛnɛba bɛ suya la u bɛ suya la dɛ tiɲɛ na ni ko in kɔni ma ne kun minɛ i dun ka da la dɛ an t'a lajɛ an ka ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen na o taara ka dan kɛ aw yɛrɛ tɛ nin kuma in bila a b'a dɔn ni subaga bɛ kɔrɔ fo u bɛ na sufɛ mɔgɔw nɔfɛ de o tiɲɛ an ka bila an ka baro wɛrɛ o tiɲɛ dɛ Bintu Awa ne filɛ nin na an bɛ taa Bintu ni fɛ sisan o bɛ sɔn ka fisaya yɛrɛ an bɛ taa tile 2 k'u fɛ yen non o bɛ sɔn ka fisaya yɔrɔ de o bɛ diya yen k'aw yɛrɛ i ko tɛ Bintu awɔ i ka ala sigi ka an bɛ ɲɛ sira la y'a mɛn aw bɛ sigi ka ɲɛ n'ala sɔnna a ma ala n'aw sigilen don a ye wuli k'aw jɔ Awa hali foli t'a la bi ta in ni foli tɛ bɛn Jɛnɛba ni ɲɛlɛ y'u ta daminɛ a bɔra bɛɛ ta la fo ne den o ka kunna dɛ u ka suya a bɔra dugu la a tɔ kɛra kɛnɛ kan ta de fo n'u tɛ n den dun n yɛrɛ sen kan n tɛ ɲɛlɛ kɔni dɔn Jɛnɛba tɛ suba ye bi Jɛnɛba tɛ suba ye sini ko mun Jɛnɛba tɛ suba ye ne sen kan ko fo n'u tɛ n den dun k'u kɛ jakuma ye jakuma jamujan ni suruma ayi jɔn ye Jɛnɛba ni ɲɛlɛ kɔ jakuma finma yɛrɛ i t'i da bɔ ne ka kuma la yɔrɔ e ma mara ne ko Jɛnɛba ye mun kelen k'aw la de Jɛnɛba ni ɲɛlɛ ta bɔra dugu la a kɛra kɛnɛ kan ko fo n'u tɛ n den dun n yɛrɛ ɲɛna kɛnɛ kan kɛnɛ kan Awa kɛnɛ kan kɛnɛ kan ni sogo bɛɛ tɛ kelen ye wa Awa sogo kɔni ye sogo de ye bɛɛ bɛ sogo hali o donna ne yɛrɛ sogora ko misi bɛ ka boli ne kɔ nka o ni tiɲɛ don o ye kelen ye ne ko n den ni Jɛnɛba ni ɲɛlɛ m'a to n'u m'a to ne y'aw ka girin n'u ye dɛ u bɛ bɛɛ den ta n'u ye ne den kelen in ta n'u ye ne den kelen in ta u n'a dɔn k'a fɔ k'u sera fɛ i hakili sigi sa Awa e k'i hakili sigi
Jɛnɛba tɛ suba ye ala ka lajɛrɛ tɛ bolila Jɛnɛba kan o ɲɔgɔn bɛ se ka boli an bɛɛ lajɛlen kan sabula an bɛɛ ye muso de ye n'o tɛ Jɛnɛba tɛ suba ye a ma deli ka mɔgɔ a banna dɛ ne m'a fɔ k'i k'i yɛrɛ mara k'i da bɔ ne ka kuma la Jɛnɛba ye suba ye o Jɛnɛba tɛ suba ye o min ka di ne ye ka Jɛnɛba wele ka ɲɛlɛ wele min bɛ n fɛ n b'a f'u ye u ka bɔ ne den kɔ ayi a tɛ kɛ ten i t'i hakili sigi dɔɔni Awa ne hakili sigilen Awa hakili sigi den ko ni kulonkɛ tɛ bɛn o n'Ala sɔnna ma foyi t'i den sɔrɔ o tɛ baasi i y'a faamuya n kun na n'o de la foyi t'a sɔrɔ nka i den in na mara ni den maralen don kun a maralen don aw ɲɛ tana ye ni den ye a b'a ye kun ɲɛ tana ye a b'a da don a ɲɔgɔn b'aw bɛɛ ka so maa e ka to yen sa a b'aw bɛɛ ka so ye to yen nin ka a ye taa fara n den na i ka baara kɛ ka taa ɲɛ tana kɛ n denkɛ kelen ye n ye mun de k'aw ye ma jakuma finman fila ka mɔgɔ gɛn k'a m'i turu mɔgɔ kan o kuma in tɛ tiɲɛ o kɔni tɛ tiɲɛ ye sa a banna dɛ hakilinakow de to yen ne ka muso tɔɔrɔ sigi la koyi Jɛnɛba tɔɔrɔ la dɛ ni min wulila ko Jɛnɛba ye fana ye dɔ ko suba bɛɛ y'i ta fɔ ka sɔrɔ n tɛ foyi ye baasi tɛ yen baasi foyi tɛ yen n ye sibolo min na kɛnɛ nakɔda la taga i ka taa fara ɲɔgɔn kan i kana n'a ye du kɔnɔ ba ko si bolo wa ba mun ye bila ka si tigɛ e t'a dɔn ko si tigɛ man ɲi ba taramɔgɔ e bɛna si tigɛ o kuma de fɔ ne ye i teliya sisan Laji a kɛ ka ɲa dɛ i m'a fɔ ko n'i dala ko kɔlɔ i b'o kɛ i ma ɲa sira kan Layi kana tiɲɛ don kun na dɛ an tile somɔgɔw Layi Zagɛni. maa ɲɛ t'a la k'a fɔ ma ko layi sagɛnɛ yan e b'a fɔ ne den ma mun na ko Layi Zagɛni Ma e tɛ Laji la. a tɔgɔ de Layi Zagɛni ya Ma Layi bɛ musoya juguw dɔrɔn de kɛ. o tɛ tiɲɛ e de la ka Ma a lajɛ. kɛ dɛ a tɔgɔ de ko Layi A bɛ ka ko minnu kɛ, cɛ bɛ nin kow kɛ yan. kana ne den wele ko Layi Zagɛni i ka k'a Layi N y'a mɛn ma. i y'a faamuya Y'a kɔni a bɛ minnu fɛ a bɛ. e ɲɛ b'a la zaya baara de la e ka ne wele ko za tuguni ma ye Ma a lajɛ. e ka taa sa e ka taa e ɲɛ b'a la zaya ko de la yan a bɛ ka n den tɔgɔ ɲɛ ko Layi Zagɛni mɔgɔ tɔɔrɔla ninnu den dɔw bɛ bolo e Layi nin bɔ nin ma ɲa segin a kan nin labɔ i ka segin a kan nin tiɲɛ kɛ mɔgɔw jo b'i la o kɔnɔ jumɛn ye du kan de ye bo kɛ jibuguya e kun b'a fɔ k'e tɛ s'anw ma yan ni o ye tiɲɛ ne kun ne tɛ se Cibuguya mais mun kɛra ne la Cibuguya nɔ o ma dege yan dugu kɔnɔ mɔgɔ si la o ye tiɲɛ ne tɛnɛmuso ma hɛrɛ da ne kan tiɲɛ no o ma dege o jibugu si la o kɛra yɛrɛ de juguya tɛ juguya ye a ma mun dɔ kɛ nka f'i ka dɔn ko ne bɛna de yan ye tɛ se ka taga yan to o ye tiɲɛ ne ko Awa a ka dugu in bɛ cogo di a b'a togo kɔrɔ la an ka dugu ka dɔ bɔ a la bi de ka jugu a ɲɔgɔn kɔniya n'a ɲɔgɔn juguya o de ka jugu bi ne yɛrɛ dabali bɛɛ de bannen don Awa de o tɛ yan dugu dɔrɔn ye koyi o ye dugu bɛɛ lajɛlen de ye est ce que anw ta in man jugu n'a bɛɛ i bɛ nin dugu in kɔnɔ o de la i bɛ ka nin juguya dɔn o fana ye tiɲɛ mɔgɔ bɛ yɔrɔ min dɔn yɔrɔ min kɔnɔ i b'o de lakodɔn tiɲɛ de don wa bolo bɔ kɔnɔ i y'a f'i ye cogo o cogo cɛ tɛ se ka bi aw ma kuma tɛ i b'a ye ne yɛrɛ fa laban na ma a ko gɛlɛya l'o la ni ko k'a gɛlɛya i bɛ foyi tɛ ka fara don o don ko kura don o don ko kura a bɛ kɛ ni si ma nin yɛrɛ kun y'an ka kulonkɛ yɔrɔ ye wallahi
awa ne bɛna sɛnɛ baasi t'a la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dugu kɔnɔ k'a bɛn awɔ Ante Somaoudou Otunje Koro Fasti Baji Fouti Alhamdulillah Amba Agra Fuma Yede Okera Kulubali Ala barikala Layini sabatira Layini sabatira Kosobe Layini dumengele Ni dakari bingal kele nganyama ya Awo Kori ema fengo mo yana falo de ma fushi fo machine na ni mboto yere de si kamale ka farge ko bingal kele mo nyama te Nebi balamina anani chuna kerafe chai elme mugeza ayi chun ne ya mbuludu ninga nga baga sama baga njogoy nya joshafe o yoro ba asir la aw nya flatige nge mole faga no ko dala ngasal o kerata le hali la harani ti wuli asunje ngani mabalna bingani kelen faye madda do ay ayaro la chena mo o jatemna o dabala min fiɲɛna o don na ne n'a karila ɲɔgɔn na an karilen ɲɔgɔn na ne bɛ n ka nakɔ kɔnɔ k'a munumunu a balila dɔrɔn k'i tune kɔfɛ a bolo ko wara b'i boli kamalen ka fariko ale tɛ ne dɔn laajila n k'a y'i yɛlɛma ani n ka munumunu n'a ye ka n ka jelikala ka kwafa kala min ka o da de b'a yan yɔrɔ la o yɔrɔ la k'a bɛ boli n ko ka boli a bɛ taa ka cɛ min da ne tɛ o e tɛ dɛ e kɔni b'a dɔn ne kɔni mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka sosa gɛn ka minɛ binganikɛla tɛ kamalen in sen ka di koyi n ko n y'a gɛn nka n dɛsɛra nin kelen na n y'a gɛn ka dɛsɛ tan taara a bɛ boli ko kungo kɔnɔ sosa gɛnni t'a minɛ koyi Kulibali ye cɛ ye i b'a dɔn ne y'a gɛn ka bɔ n ka nakɔ in yɔrɔ la fo kɔfɛ fo dugu kɔnɔ yan ne ɲɛ ma se ka da kan fiyewu ne y'a gɛn ka bɔ nakɔ kɔnɔ fo dugu kɔnɔ a ɲɛ ma da kan Kulibali ɲangara kan ka f'i ye cɛ fɔli kan ka fɔ e maa min bɛ kungo kɔnɔ fɛn gɛn k'o ladon so ni cɛya tɛ o ma nɔgɔ e b'a dɔn ne ni ka labɛnw bɛ ɲɔgɔn na sanga a n'a ka waati o ye tiɲɛ e ko n y'a gwɛ ja a tɛ minɛ a sentigɛ ka di jɔn y'a f'i ye ko cɛnnikɛla sentigɛ man di cɛnnikɛla kɔni sentigɛ ko cɛnnikɛla bɛ i n'a fɔ kungo kɔnɔ zonzan gɛnni b'o k'o la wa ne yɛrɛ yɛlɛla a la de ko a tatɔ la ɲɛ dako fila ma k'a ka bi Kulibali tiɲɛ yɛrɛ la n y'a gwɛn fɔ dugu kɔnɔ yan cɛ ye cɛbakɔrɔ ye cɛbakɔrɔya fɔra tan koyi an muso dun basi foyi t'a la basi t'a la ne n'a famana o i n'a bɛ fama ale ka boli ko tɛ ten sisan a fɔ i kelen dɔ k'a dɔn ani da cɛ i b'a dɔn cɛ in ka keleya fana ye fa ye muso ko min b'i la a to an ka keleya koyi jango ne yɛrɛ tɛ mɛ cogo tiɲɛna dugu min bɛ yɔrɔ ni min na sisan ni m'i janto i ta la denmisɛnw jogo man ɲi fantanw bolo ta ni kelen ye u kariyalen don k'u bɛ cɛkɔrɔba lakari ne yɛrɛ jigi ma tigɛ an ka dugu denmisɛnw sanuma na ne ye kojugu daminɛtɔ ye koyi basi tɛ an ka se dugutigi fɛ yen an ka ko in kan ka kɛ cogo min na a ka kɛ ten Sunjɛ dugutigi fɛ yen t'a tɛ ne hakili la e m'a fɔ k'e ma foyi fɔ mɔgɔ si ɲɛna fɔlɔ Kulibali i tun bɛ ka yɔrɔ lajɛ ayi i b'a dɔn binganikɛla ko kuma tɛ se ka pɛrɛn-pɛrɛn musow bɛ siran e m'a fɔ k'e ma foyi fɔ mɔgɔ si ɲɛna fɔlɔ ma fosi fɔ maa si sisan e y'i ka fagali kɛ ka ban e k'i sen bɔ ko tɔ bɛɛ la a to ne bolo n'an taara nin ye dugutigi fɛ yan munumunu bɛ caya sisan n bɛ bakɔrɔba wele n bɛ ci fɔ bakɔrɔba ye n k'a fɔ du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kabila bɛɛ la ko binganikɛla mɛnna musow ka t'u ka dɔgɔ ɲini na o bɛ kɛ nka e kana fɛn fɔ mɔgɔ ɲɛna i y'a faga o mɔgɔ wɛrɛ y'a faga olu si tɛ ka sira ye bi ko to ne bolo basi foyi t'a la n bɛ bakɔrɔba wele bi bɛɛ n bɛ ci fɔ an na musow ka t'u ka dɔgɔ basi t'a la n sɛgɛnnen don n bɛ fɛɛrɛ kɛ k'an ko k'an farikolo lafiya n sɛgɛnnen ye diyagoya ko mɔgɔ ci minɛni a ma nɔgɔ Kulibali an b'a
Yuri ko bara man cɛda na balanga ka karwan antle Terase on basi de ya bukan karle awu sigi de la ben na ne mala ko foye ne re temena yese ga reiza na ba ko le ko la yesa ke zai je ka te ba mami fole ko mala di te zare beto kalama wati ga dum mina sinema ba fe e o jaw bala no ku ya te ga da eka parce que ko la yesa he akubota ni kinisa o madugu beta la iga zaya kalama adogole no jira mo ko mi so akuma na maketa ere ni la jante do habo yona ni ko wanao ni klebe kuma dola dugu bono cheno wa ja ko janaba kileno ka dendu abika klatun ka yala ko nyini tu kwalo ne baite kuto sumana ni wole bora ofe odungo ne ni fe nyina loko de ni ma fo nyina ngeki mado idala ka fana enda nem ne ka fam don to nyingal kemna iba nyingal ga abi nyesrala ama fo ko dem sonu won kuma dabla o mama keda iba kan dalam ne na ya ke obi fo dalam ne na ya ke obi fo ne beta fo bali ay nyani ma ile kunto sumana kamu fo ne ma kan de e da janya ina dem sen to bugu ma ku komi ngadubi ngona ibe ko foke oh ma keda nu ya ka abi fo yo ne ko ida ni para ne kuna fo ite boala ndoya ebe ga nere buwa ndoya ebe ga nere buwa ma bena what's that there? Andre, what's that? poke Anje. nana de Awa. It's your pen. Kira segundo. Okay. Jifle. Any second, sir. Papa. Jikoni bi bolo wa? Jikala metala. Keko ba dindia. Nyanku. Kosobe. Nseken flavor mina bi. Nseken no de. Bi. Nseken da choko mina. Okay. Kisi ga yamu bloke. Bi time koni. Bi time ni so ja dali. Ni kono nga jifle da soko no floka. Bi koni. Oh. Dugu keranta ye ku. Ha? Dugu keranta ye wanga kumu keranta ye. Alhamdulillah ya rabbi alamina anya fonyina. Ni dan kari pingali kala nganya na. Anya dan nga shede min kantike di. Allah tawule. Ngula yan fay. Trawule. Ni jarane pisa ala ne ya dong dugu ngono. Ngone chekle fere se kan daga bonda. Okera na la sona okera. Ngani dongli ni dayla. Ne furuni kanu. Ko jama jera ka duwa ke sunje. Como ga kelenga torobe munekila. Bali mo jera ka duwa ke sunje. Na ka wasa. Como ga kelenga torobe munekila. Na ka wasa kanga disa. Naganti karabola, gosunjeo, dagati karabo. Trawle, ni jaranya alhamdulillah. Nga. Meta fonto nyana dina. Oh. Ida twak. Sabla. Ambe ko la tuma. O ma yele ko. No yele la. Mbe sira dina. Iba fo dugla de be. Oh. Akira koma forati ntonte kuma sunde nana kana kangar madaye hal folitala bitanga telefoni ma nana kana kangar da sunde jene bani nyele me ka minke u ka da black kate u kan ka ke bela foni hawa ikulo bala awa u ko bone denko tie shuye no mu bone denko no mo bonne denko ou be fenye wallahi min ka jawu jole awa kasabali yibolo de dusula de be bisigi kololo do ko bisigi wa o bina nge du nyara senga ko bisigi hawa ko ki to dugi kono wallahi ni mato na to de kolo ikile ba che ka ke do ni ka sigi awo iko mama dature la e to no fo ne nana kangar da sunje ito hawa name
a bɛɛ tɛ busuma ye dɛ a fa ye dɛ k'o kɛ bisigi a bɛ du ci bisigi a bɛ dugu ci bisigi bɛ guwa duman fara pewu ni n ka balimaya jɛnsɛn n'i ma maa ye fɛn o fɛn na i jilaja kan'a fɔ k'a y'a kɛ i y'a sogo y'u da wa n y'a sogo y'u da kɛ tɔgɔ jumɛn dun na jɛnɛba ni n yɛlɛ bɛ taa sogo da n den na n'o tɛ ɲini ko kɛ jakumafin ma k'a bɔ dugu la k'a kɛ kɛnɛ kan ta n den kulela fo n y'a mɛn ala e yɛrɛ jɔn y'a fɛ yen ko jakumafin sugu ye suya ye Sunjɛ sabali sa bɛɛ kɔni b'o dɔn dugu in kɔnɔ yan wa cɛ tɛ muso tɛ jɛnɛba ni ɲɛlɛ dɔrɔn de don n tɛ n su bɛ i la k'a f'i ɲɛna maa o maa bɛ yen k'e de bɛ sigi o jakumafin na o ye janfa ye o tɛ suya ye e yɛrɛ ma kuma ban k'o ye janfa ye ni ɲɛlɛ ni jɛnɛba ka suya janfa tɛ o bɛ kɛ jumɛn ye ne den kɔ sa Hawa sabali jɛnɛba mamadi togo togo o kɔrɔ de k'a bila muso la koyi ko tulo ni kunnandi de bɛ ladilikan mɛn e dun k'i jilaja i tulo ka ye tulo kunnandiw cɛ la o kɔ i bɛ malo min da man di i yɛrɛ la dɛ ayiwa ne ye nin faamu ne nana ko min na kangari de da ye nka ne t'a dɔn k'e ni nin subaga ninnu bɛɛ da bɛ fili kelen na n y'a faamu ne kan ka ta kɛcogo min a kɛcogo tɛ n kɔnɔna fili cogo ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so ye dɛ ne m'anw ta mɛn i na ala ta mɛn a to ta sa ko kɛ ka ni dusu tiɲɛ i bɔra sisan kungo kɔnɔ n b'i ka jikalan sigi ka t'i ko k'i ka sogo nin tɛ bonyabaliya ye nin ye batarama de i bɛna manamanakan fɔ n ye fɔ n ka du kɔnɔ ko kɛ sa dangaden bilalen ayi sabali a to yen nin to yen nɔ n bɛ jikalan e ka se ne fɛ yan bilen n bɛ t'i cɛ fɔlɔ tigɛ fɔ basa n'i ye mun ko ye don so kɔnɔ sa kɛra dangaden an ka cɛfarinba an bɛ taa ka nɔgɔ ɲini da tun tɛ fɔ an ye bilen jɛ tɛ fɔ an ye an denw lafiyara Bawa, Kulubali, nanti masih tinggal di barat. Wah, aku mau beda aja boy. Tangannya, tangannya dulu. Gak kalau yang ini, ini beragam kata jalan. Aku kita nunggu nak kode. Masih jelas masih. Basi tɛ la Ne fɔra ko so ɲɛ b'i tigina la ngi kan ngo ni kan k'i tigina ye ko kibaruya jumɛn bɛ yen kibaruya wɛrɛ tɛ yen nisɔndiya kibaruya de bɛ yen ala barika la binganikɛla min n'a kun kɛmɛ ka dangari an ka muso la kungo kɔnɔ n ye dansiri o ka ɲɛnamaya na o bɔra la pewu Kulubali kana nin fɔ n ɲɛna dɛ n ko ne y'a faga Kulubali ka binganikɛla daga ta ka bɔ an da la n ko sera Sunjɛma n ko komi ne filɛ nin ye tɔgɔ ko ninnu tɛ ne ka ko ye k'a fɔ ko n y'a faga walima fɛn n k'olu tɛ ne ka ko ye n ko n b'a bonya ta k'a di Sunjɛma n k'a k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'ale de ye binganikɛla fa Sunjɛ ko nin tɔgɔ tɛ tila koyi ko ne yɛrɛ Kulubali ka n kun wasa don nin tɔgɔ la hali n'o tɛ tɔgɔ ko in kun ne ka ko ye dɛ Kulubali Sunjɛ y'a fɔ cogo min na n y'a kɛ cogo ye ni e y'a fa e kan ka tɔgɔ in ta i b'a dɔn tɔgɔ ko kɔni an bɛ siran tɔgɔ ɲɛ tɔgɔ ko an tɛ girigiri tɔgɔ nɔ ayi ni e y'a faga kaban a tɔgɔ e ta de o ne kɔni y'a faga o n'Ala sɔnna ma ne kun sera ma in kɔ k'a fɔ k'ale y'a faga a ko k'a kaɲi ko ne yɛrɛ ka n wasa don nin tɔgɔ la o tɔgɔ in ye e ta n ko n bɛ sɛgɛrɛ i ka a fɔ sigida bɛɛ la kabila in bɛɛ lajɛlen la don i k'a fɔ duw kɔnɔ ko binganikɛla ka mɔgɔya banna ko musow ka taa dɔgɔ ɲini ɲigin cogo min ka d'u ye Kulubali i y'i ka ci fɔ a fɔbaga ye ni Ala sɔnna ma n bɛ don dugu kɔnɔ sisan duguden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ nin ko kalama n bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ni Ala sɔnna ma i jija i ka ci lase dɛ n'Ala sɔnna a fɔlen de y'a fɔbaga ye i jija i ka ci lase bɛɛ ma o cogo la i y'a faamu Kulubali nin ye ci in fɔlen de y'a fɔbaga ye n bɛ ci in fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ a kalama n'Ala sɔnna ne bɛna fɔ sira b'i bolo i ye sɔ in bɛɛ yɛlɛma bɔrɔ kɔnɔ awɔ n y'a yɛlɛma kelen kana bɔ dɛ foyi ma bɔ n y'a bɛɛ yɛlɛma ne yɛrɛ kun mago bɛ ka ko dɔ f'e ɲɛna o n'a ma k'i ma baasi ye ayiwa n b'i lamɛn tiɲɛ yɛrɛ la a kun ka di ne ye i ka kow nɔgɔya ne bolo dɔɔnin sabula musow ka lajɛ o lajɛ ne sen tɛ ka y'a la u
bɛ kuma kosɛbɛ o don la wasa yɛrɛ ye ne dɔgɔya kosɛbɛ a man di ye a ka se fila o kosɔn n'i deli i k'a to ka taga muso wala cɛ. Ne ko wasa de ye furu kana du in kɔnɔ yan wa. ayi e de ne. Ni wasa b'i furu wasa da ye kuma de ni ne ko n k'i tɛ taa i tɛ taga. I deli la e k'i bolo da i dusu sabali dugu musow bɛɛ bɛ taa lajɛ in na fo ne kelen i b'a dɔn o fana cɛ man ɲi. Ayiwa n sɔnna nka kuma bɛɛ tɛ dɛ. ayiwa n y'a mɛn. E tɛ dugu maa min si tɛ ɲɔgɔn fɛ yan o kɛlen don ka Jɛnɛba ka ko ta ka da u nin kan. Bakɔrɔba n'aw sigilen don a ye wuli k'aw jɔ. Awa ne Hawa dugu bila kuma sera wali kelen ɲɛlɛ ni Jɛnɛba ka dugu bila u ta tɔ bɔra dugu la a kɛra kɛnɛkanta de Jɛnɛba ni ɲɛlɛ b'i yɛlɛma k'i kɛ jakuma ye k'an den gɛn sogo la k'a bɔ sogo la k'a kɛ sɛbɛ ye ka taa gɛn k'a biɲɛ ka fo zirasunba kɔrɔ o tuma mun de kɛra u ka fara ne den na. Awa e ka sabali an bɛ nin ko ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na n'o tɛ an ma nɔgɔ tɛ dɛ e ka sabali. Ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn n'an ma wuli k'aw jɔ ne kan ka min kɛ ne b'o ne Awa kan ka min kɛ n den ko la n t'a kulonkɛ la ne tɛ se ka n sigi ko ninnu bɛ ne den kɛ u sago ye ka don an kan hali i tɛ foli kɛ. Awa ka balo dun tɛ sunɔgɔ. n'aw ma wuli k'aw jɔ Awa ka ko in bɛ cogo min na tan tɔ ne ma dala ni mɔgɔ bɛ dan sira la dɛ. I ka nin kuma ye tiɲɛ nka nin sigi tɛ bɛn n bɛ na. mɔgɔ min bɛ baga taama kɔrɔlen o n'a fɔra ko mɔgɔ ser'o ma a ko dugu na suma nin kan kan. Kon bashi tila. Ibam so bashi foi tala. Bidung era seli. Fomna. Bakɔrɔba ka so e ka bɔ kɛnɛ ma. Ma o denmisɛnnin fitinin fana bɛɛ b'o ko kuma la. Kɔni bɛɛ b'o ko kalama ne kɔni bɛ min f'i ye. Ni min yɛrɛ bɔ an fa bolo dɔɔnin a ma ɲi dɛ. Awa aw ye denmisɛnninw ye aw tɛ foyi dɔn nin ko la fɔlɔ. Awɔ wa ni kun tɛ ne yɛrɛ y'a mɛn o ko kungo labilara. Awa labilara. O ɲana sa walayi o ɲana yɛrɛ. Nin nisɔndiya ko ba y'an bolo an bɛ se ka taa kungo la cogo min y'an diya ka segin cogo min y'an diya. O ɲana lɔgɔ ko tɛ k'an na sisan o. Tiɲɛ yɛrɛ la o ɲana o ɲana. Awɔ ne bɛ taa a b'a mɛn n'Ala sɔnna. Baron officiel. Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. N'aw bɛ fɛ ka ladala ko ninnu lajɛ a y'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel. Jeli Baron officiel. Sa sɔnni n'aw bɛ fɛ ka nin jatuma ninnu lajɛ sa aw k'aw sɔgɔlen to Jeli Baron officiel la. Siranye ne ɲɛma da sunɔ. Nin tɛ hɛrɛ dɛ.